Nebelmo, billet, comment ça s'appelle, jeudi le 26 octobre 2023. Billet jeudi le 26 octobre 2023. An bɛ Batuli Ɲangi fo ka waleɲuman dɔn Dante foli min na. Ne balimaw bi an sigi kun ye mun ye? Min ye ONU ye, u bɔra ka galonba dɔ tigɛ, an bɛ n'u ka galon jɔ o la. N'an bɔra yen nɔ, min ye Faransi, olu ka chef d'état-major ye, i y'a faamuya b'a la, ale fana bɔra ko Mali bɛna ci ko hali a tɛ mɛn, Abulayi Mayiga bɔra ka jaabi, an bɛna an da don o fana la. N'an bɔra yen, min ye EDEM ye, u ka kurantigɛ, comment ça s'appelle, u ka sonyɛni a tɛ l'État dɔrɔn kan, o bɛ ka sonyɛni fana da population kan, a ka bon hakili ma, an bɛ an da don o fana la k'o walawala. N'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ, an b'a laban ni Umaru Mariko ye. Ale ye discours janba min kalan, an bɛna an da don o fana la k'o walawala. Nin de ye an sigi kunba ye, parce que bi video a tɛna janya ni Ala na kira sɔnna. Ne balimaw, an bɛ Batuli fo, musobaw ka musoba, muso min nana ka fantanw jigi tugu, ka balo di fantanw ma, ka fini di fantanw ma, ka hɛrɛ sugu bɛɛ di fantanw ma. Batuli, an ka foli b'i ye. N'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ, an bɛ don an sigi kunba kɔnɔ. An sigi kunba o jumɛn? A bɛ hakɛ to dɛ, telefɔni fɛn man ɲi bi quoi, a image man ɲi dɔɔni quoi, a bɛ komi dibi b'a la quoi, mais c'est pas grave, an b'an ka ci fɔ ka tɛmɛ ni an sen fila ye. Ne balimaw, min ye ONU mɔgɔw ye, u bɔra ka galonba dɔ tigɛ ko min ye Mali ye, ko kɔngɔ bɛna jamana kɔnɔdenw faga, ko hali a tɛ mɛn. Ko kɔngɔ bɛna jamana kɔnɔdenw faga, ko hali a tɛ mɛn. Min ye kɔrɔnfɛla in ye, ko mɔgɔ 40,500 ko kɔngɔ bɛna olu de faga, ko hali a tɛ mɛn. ONU de bɔra ka nin galonba in tigɛ, mais an bɛ dugawu kɛ ONU ye, Ala ka hinɛ u la, k'u dayɔrɔ sumaya, u y'an ko kiti min na, Ala k'a nɔgɔya. Ni kɔngɔ ye mɔgɔ 40,500 faga, aw de y'u faga. Bilahi, aw de ka tɔɔrɔ binna olu kan, parce que aw de ye nin fitinɛ in kolokolo ye. A n'aw nana aw jɔ ko gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ, ko min ye kɔrɔnfɛla ye, ko kɔngɔ bɛna mɔgɔ 40,500 faga. N'olu sara jɔn de y'u faga? Aw de y'u faga dɛ. Aw de taara bin an faso kan, k'aw b'an faso tila, k'aw b'an ka sanu suɲa, i y'a faamuya wala, k'aw b'an balimaw faga. O kɔlɔlɔ an b'o de kɔnɔ. An bɛ min fɔ maliyɛnw ye, bɛɛ k'i hakili sigi, nin kuma ninnu bɛɛ ye nkalon de ye. Kɔngɔ tɛna mɔgɔ si faga Mali kɔnɔ. Nin ye de ka Mali lagosi, ka Mali tɔgɔ tiɲɛ, ka Mali mankutu tiɲɛ, ka jamana kɔnɔdenw la fitinɛ k'u bila Mali la. Mais ni Ala n'a kira sɔnna, Maliden bɛɛ lajɛlen tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. I y'a faamuya b'a la, an bɛ to an ka ɲɛmɔgɔw kɔ, parce que mɔgɔ tɛ hɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma sɛgɛn. Maa tɛ lafiya ka sɔrɔ i ma sɛgɛn. Hali Faransi min filɛ nin ye, a jɔtɔla, mɔgɔ caman de sara, mɔgɔ caman de sɛgɛnna. I y'a faamuya b'a la, kɔngɔ ye mɔgɔ caman minɛ. O ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ de. Jamana tɛ basigi n'an ma gɛlɛya cɛ ci. Jamana, c'est que lafiya tɛ na n'an ma tɛmɛ gɛlɛya sira fɛ. Gɛlɛya kɔ ye hɛrɛ de. O ni mɔgɔw bɔra ka galonba min tigɛ, i y'a faamuya b'a la, an b'a galon jɔ o la. Kɔngɔ tɛna mɔgɔ si faga Mali kɔnɔ, wa kɔngɔ tɛ mɔgɔ si la Mali kɔnɔ, wa yɔrɔ tɛ yen, i y'a faamuya b'a la, Asimi ka dɛmɛ tɛ ka taa yɔrɔ min na, a tɛ yen. Fo n'a t'a kalama de. Sinon maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, an ka dɛmɛ bɛ ka taa yɔrɔ bɛɛ la. Hali o don Gawo malo da tun ka gɛlɛn yen, an y'an da don o la, malo bɛ ka jigin yen, a ka bon hakili ma. Gawo mara la, malo tun tɛ ka sɔrɔ yen. An y'a appel lancé yan, an ka ɲɛmɔgɔw taara malo di Gawokaw ma. Mais o ni mɔgɔw komi olu barika banna, u ta tiɲɛna, u gɛntɔla min filɛ ka bɔ Mali kɔnɔ, fo k'u ka nin galonba ninnu de tigɛ. Kɔngɔ bɛna maliyɛnw faga kɔrɔnfɛla la dɛ, mɔgɔ 40,500 kɔngɔ bɛna olu de faga, kɔngɔ bɛna olu de minɛ. Hali ni kɔngɔ ye olu minɛ, aw ka mun de b'o o la? La question est là. Hali ni kɔngɔ ye mɔgɔ 40,500 minɛ, aw ka mun de b'o la? Tɔɔrɔ min bɛ anw kan, aw de y'a lase aw ma. Gɛlɛya min bɛ anw kan, aw de y'a lase aw ma. An fa n'an ba minnu fagara, aw de y'u faga. Anw, c'est que hɛrɛ sɔrɔtɔ min filɛ nin ye, a tɛ taa gɛlɛya kɔ. Hɛrɛ min sɔrɔtɔ filɛ nin ye, a tɛ taa gɛlɛya kɔ. An bɛ sɛgɛn de ka sɔrɔ ka hɛrɛ sɔrɔ. Maliyɛn bɛɛ ka sɛgɛn ku, bɛɛ ka tɔɔrɔ ku, bɛɛ ka ɲani ku. Nin kɔ ye hɛrɛ ni lafiya ni basigi de. A kɔ ye hɛrɛ ni lafiya ni basigi de. Bɛɛ ka sɛgɛn ni tɔɔrɔ ku, bɛɛ ka kɔngɔ ku, bɛɛ ka minɔgɔ ku. An bɛna hɛrɛ sɔrɔ hali a tɛ mɛn. Mali bɛna diya taama taama hali a tɛ mɛn. K'a firi Ala jugu. An bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ, an bɛna Abulayi Mayiga. A Faransi n'o olu ka ministre, comment ça s'appelle, chef d'état-major ye,
ko Sébastien o fana bɔra i y'a faamuya b'a la ko Mali bɛna ci hara tɛ mɛn ko Mali bɛna tila filɛ ko hara tɛ mɛn k'a firi aw ta tiɲɛnen kɔfɛ a bɛna aw da jugu don an ka jamana la aw mago salen kɔfɛ aw barika bannen kɔfɛ ko Mali bɛna ci Mali bɛna jɔ de Mali bɛna diya de Maliɲɛnw bɛna lafiya de Mali bɛna sankɔrɔta Mali bɛna kɛ duba ye hara tɛ mɛn u tagatɔ min filɛ nin ye u bɛ nkalonba tigɛ de la sa ko Mali bɛna ci i y'a faamuya b'a la min ye Faransɛw ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ ye ko Mali bɛna ci ko hara tɛ mɛn Abulayi Mayiga fana bɔra ka jaabi i y'a faamuya ko Mali cilen o bɛ Ala de bolo Mali bɛ kɛ min ye sini ko Ala de b'o dɔn k'u k'u da jugu bɔ an ka jamana la u k'u da bɔ an ka jamana ka ko la tɔɔrɔ min bɛ Mali kɔnɔ bi ani Mali cili min ni Faransi da bɛ ka maga la k'olu ye nin bɛɛ faamuya depuis kunun Faransi ka laɲini tun ye nin de ye mais k'olu jɔlen bɛ yen n'o cɛ ta i tɛgɛ ma k'o b'i bo tigɛ Abulayi Mayiga ye nin de fɔ Abulayi Mayiga bɔra k'u jaabi ko ŋaniya mun b'u la k'a tɛ marché olu de bɛ MINUSMA kɔfɛ olu de bɛ CEDEAO kɔfɛ olu de bɛ jugu kɔfɛ walasa u bɛ se ka Mali ci cogo min na Abulayi Mayiga ko Mali tɛ ci Faransi sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ de bɔra ka nin kuma juguba in bɔ a da kɔnɔ ko Mali bɛna fara ko hara tɛ mɛn ko Mali bɛna ci hara tɛ mɛn Abulayi Mayiga ko Ala de bɛ se ka Mali ci bi Mali bɛ kɛ min ye sini Ala de b'o dɔn mais Ala tɛ Mali kɛ Faransi sago ye Ala tɛ Mali kɛ Faransi sago ye wa Maliyɛnw jɔlen don ka Mali kɔlɔsi ka Mali segin a danbe kɔnɔ ka Mali jɔ foyi tɛ Mali sɔrɔ bi kuma mun b'u da kɔnɔ manamanakan don i y'a faamu jugu bɛ ka bɔ fan bɛɛ de fɛ jugu bɛ k'u kun bɔ fan bɛɛ de fɛ tɔgɔ tiɲɛ ni mankutu tiɲɛ k'o ta ka Mali sɛgɛrɛ mais Ala tɛ aw sago kɛ parce que an ma foyi ɲini an ka jamana ka segin a danbe kɔnɔ an ma foyi ɲini ni basigi tɛ an ma foyi ɲini ni lafiya tɛ an ma foyi ɲini diɲɛmaw fɛ an balima minnu bɛ ka faga u fagali ka taa bila maa si tɛ fɛ i balima ka sa maa si tɛ fɛ i somɔgɔ ka sa maa si tɛ fɛ i den ka sa an y'o dɔrɔn de ɲini ni aw sera anw na o b'a yira k'a fɔ an bɛ sira min kan ko tiɲɛ tɛ aw dun tɛna se anw na fɔ ka diɲɛ dugukolo meleke Ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya Abulayi Mayiga bɔra ka Faransi sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ n'o ye Sébastien ye ka can ko k'u da jugu ta ka bɔ an ka jamana ko la u k'u da jugu ta ka bɔ an ka jamana ko la Mali bɛ kɛ min ye sini Ala de b'a dɔn mais n'aw nana ko Mali bɛ ci ko hara tɛ mɛn c'est du n'importe n ko ŋaniya ka jugu ka tɛmɛ volcan kan quoi olu ka hɛrɛ bɛɛ tun bɛ bɔ Mali de kɔnɔ hɛrɛ tigɛtɔla min filɛ nin ye u mago t'a ɲalen na tuguni mais Ala b'aw kɔ jɛni k'aw ɲɛ jɛni n'i ko dɔ ka su tɛ ko Ala t'i ka dugu jɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa EDEM na an ka minisiri bɔra ka kuma ko min ye courant tigɛ ye ko foyi ma gɛlɛya ni sonyɛni tɛ ayiwa n bɛ min fɔ aw ye gasoil dɔrɔn tɛ dɛ énergie baarakɛlaw bɛ komi muruda fila de muruda fila o bɛ tigɛli kɛ ka taa yan fɛ o bɛ tigɛli kɛ ka taa yan fɛ o bɛ ka sonyɛni min da gasoil kan o bɛ k'o sonyɛni kelen de da population fana kan min ye énergie baarakɛlaw ye aw kɛra samiyɛbo ye aw kɛra ɲuguntanfɛn ye aw kɛra juguw sago ye c'est à dire hali yadagali ma ka di bi ka tɛmɛ aw kan énergie baarakɛla bɛɛ hali furahunɛ ma ka di bi ka tɛmɛ aw kan hali namuruzu o ma ka di bi ka tɛmɛ énergie baarakɛlaw kan o kɛra samiyɛbo ye énergie baarakɛla bɛ yɔrɔ la a bɛɛ kɛra ɲuguntanfɛn ye parce que o ye faso kuma sulu ka faso ci ka faso danbe bɔ a la u ɲɔgɔn zo mana diɲɛ kɔnɔ énergie baarakɛla bɛɛ a bɛɛ kan ka gɛn ka bɔ a place la ka mɔgɔ kuraw ta a ne balimaw an ye gasoil ta de fɔ sonyɛni min bɛ da gasoil kan an y'o de fɔ mais sonyɛni min bɛ da population kan mɔgɔ da ma maga o la dɛ o ka jugu ka tɛmɛ gasoil kan population bɛ wari min ladon énergie kɔnɔ n'a fɔra ko hali bi ko courant tigɛ bɛ yen kabako don kabako don ne balimaw min ye comment ça s'appelle population ta fanfɛ yɔrɔ ye population ta fanfɛ yɔrɔ han compteur dɔ bɛ yen nɔ ko comment ça s'appelle compteur 50 paires 50 paires o de tun bɛ di mɔgɔw ma fɔlɔ o de ka ɲi n'o b'i bolo ça veut dire que a courant jeni man ca quoi n'ale b'i bolo a tɛ courant jeni kosɛbɛ ayiwa comment ça s'appelle ampoule duuru a bɛ se k'o ta ampoule duuru a bɛ se k'o ta frigo kelen i y'a faamuya b'a la ventilo duuru a bɛ se o compteur bɛ se k'o bɛɛ baara kɛ ka sɔrɔ a ma tiɲɛniba ladon i kun a ma kasaraba ladon i kun mais o ye mun de kɛ o tɛ sɔn k'o compteur di mɔgɔw ma ala ni sonyɛni bolo
o bɛ taa 10 ampères de di mɔgɔ ma 10 ampères o compteur sugu in i y'a faamuya b'a la ale bɛ jɛni de kɛ hali n'i ye frigo débranché k'i ka courant bɛɛ faga i y'a faamuya b'a la k'i ka so lankolon to mɔgɔ si t'a kɔnɔ mɔgɔ si tɛ habitat kɔnɔ n'o compteur sugu b'i bolo a bɛ taa a yɛrɛ ma de 10 ampères ni énergie mɔgɔ ka baara walasa o bɛ se ka fantanw joli min fɔlɔ min tun bɛ yen nɔ 50 ampères 50 ampères o de tun bɛ di mɔgɔ ma o compteur de tun bɛ di mɔgɔ ma n'a tɛ jenini kɛ n'a tɛ mɔgɔ mago sa i bɛ se ka ventilo 5 bila i ka so kɔnɔ a tɛ courant jeni i bɛ se ka comment ça s'appelle frigo kelen bila yen i bɛ se ka min ye comment ça s'appelle ampoule 5 frigo kelen ventilo 5 i bɛ se k'olu bɛɛ bila i ka so kɔnɔ min ye 50 ampères ye o tun tɛ jenini kɛ mais o b'a dɔn k'a fɔ ni 50 ampères b'i bolo o tɛ se ka sonyani kɛ o tora ko 10 ampères o compteur sugu fana b'u bolo yen nɔ hali ni i t'i ka so kɔnɔ hali ni mɔgɔ tɛ bi t'i ka so kɔnɔ n'i kɔni taara o compteur sugu ta a b'i mago sa ale bɛ taa de komi i y'a faamuya b'a la ni san bɛ ka jigin cogo min na ale bɛ taa a yɛrɛ ma de quoi o bɛ jenini min kɛ énergie baarakɛla b'o ta sɔrɔ a la min ye 10 ampères ye o compteur sugu n'i y'a ta a bɛ jenini min kɛ énergie baarakɛlaw bɛ gosili kɛ o côté fana la ne balimaw ninnu y'an faga k'an joli min an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen min ye courant poto fana ye 10 mètres ni courant poto jɔlen b'i ka da la 10 mètres ka fili sama ka t'i ka so 10 mètres i y'a faamuya b'a la o tun ye 16,000 de bi o bɛ 28 de la nin wariba in bɛɛ lajɛlen bɛ ka don énergie kun o ma courant tigɛli bali o bɛ sonyani kɛ gasoil ta côté la min ye population fana ye o joli bɛ min ye population fana ye o bɛ sonya ni énergie in sabu kɛ a baarakɛla bɛɛ kan ka faga de ka bɔ diɲɛ kɔnɔ quoi o ye mɔgɔw tɔɔrɔ disuma dɔɔni min ye énergie baarakɛlaw ta ye bilaw kan ka faga de ka bɔ diɲɛ kɔnɔ quoi courant poto n'a b'i ka da la ka fili branché courant poto la dɔrɔn ka courant sama ka t'i ka so o tun ye joli 16,000 bi a bɛ 28 de la nin wariba in bɛɛ farala kan courant bɛ ka tigɛ an bɛ taa min an b'an ko min an b'an ja min c'est que o bɛ ka gosili kɛ fan bɛɛ de fɛ min ye compteur ta fanfɛlaw ye 10 ampères in nka cɛw bɛ consommation kɛ c'est que a bɛ courant jeni ka sɔrɔ e min b'i ka so kɔnɔ i m'o courant jeni o bɛ gosili kɛ caman bɛ tigɛ ka bɔ yen o bɛ sonyani k'o yɔrɔ la min ye courant poto fana ye n'o jɔlen b'i ka so da la ka fili branché a la dɔrɔn ka taa courant don i ka so kɔnɔ o tun ye 16,000 de ye o taara kɛ 18,000 ye imagine ni mɔgɔ miliyɔn 20 y'o ta ni mɔgɔ miliyɔn 20 y'o ta ça fait combien de milliards c'est beaucoup de milliards mais o bɛɛ n'a ta courant bɛ ka tigɛ gasoil bɛ ka soɲɛ jamana kɔnɔdenw joli bɛ ka min gasoil bɛ ka soɲɛ l'état bɛ ka soɲɛ jamana kɔnɔdenw fana bɛ ka soɲɛ population fana bɛ ka soɲɛ muruda 2 o bɛ tigɛli kɛ ka taa yan fɛ o bɛ tigɛli kɛ ka taa yan fɛ ne ye hakɛ mɛnlen a taara berekɛnɛ de ɲini n'i ye hakɛ mɛnlen a taara berekɛnɛ de ɲini min ye mɔgɔ minnu fana bɛ taa poto ta énergie la i yɛrɛ ka taa poto ta ka taa turu i ka da la n'i taara poto ta ka taa turu i ka da la o compteur i yɛrɛ ka taa poto ta ka turu i ka da la o compteur tun ye 8,000 de bi o bɛ joli la 22,000 22,000 c'est o bɛ wari fara ka hali dɔɔni tɛ dɛ faransi yan ni gɛlɛya nana ni fɛn bɛ fara boisson sɔngɔ kan par exemple ni jus d'orange ni dɔ bɛ fara ka tɛ tɛmɛ 10 centimes kan 20 centimes a cayalenba 50 centimes mais ka ninnu lajɛ 8,000 k'o fara kan direct ka 10,000 fara kan direct ka 20,000 fara kan direct i yɛrɛ ka taa poto ta énergie la ka taa turu i ka da la i yɛrɛ ka poto n'i ye poto bila i ka da la i kan ka compteur min fana ta o tun ye i y'a faamuya b'a la comment ça s'appelle 8,000 de o taara fo 26,000 la an bɛ taa min cela veut dire que énergie bɛ sonyani kɛ a ka bon hakili ma n bɛ segin a kan tuguni mɔgɔ minnu m'a faamuya min ye énergie baarakɛlaw ye muruda 2 de b'u la muruda 2 nin côté o bɛ ka fantanw faga nin côté o bɛ ka l'état sonya compteur dɔ tun bɛ yen nɔ ko comment ça s'appelle 50 ampères i bɛ se ka frigo kelen barrage a la
ka ampoule duuru branché a la ka ventilo duuru branché a la a tɛ jenini kɛ énergie mɔgɔw b'a dɔn k'u ka sɔrɔ tɛ o la 10 ampères i y'a faamuya b'a la o b'o de di mɔgɔw ma sisan 10 ampères o bɛ se ka sonyani kɛ ni o compteur sugu ye o compteur sugu n'i y'a ta i b'i ka so kɔnɔ i t'i ka so kɔnɔ a bɛ jenini kɛ i ye frigo branché i m'a branché a bɛ jenini kɛ i ye ampoule mɛnɛ i m'a mɛnɛ a bɛ jenini kɛ i y'a faamuya b'a la hali an ka kɛ yɛrɛ ka so lankolon foyi foyi branchelen tɛ yen i y'a faamuya b'a la min ye 10 ampères ye a bɛ taa n'a yɛrɛ ye de ale kɔni n'i y'a ta dɔrɔn a bɛ taa a yɛrɛ ma de o bɛ dɔ sɔrɔ o fana côté la a min ye ka courant sama ka t'i ka so n'a y'a sɔrɔ poto jɔlen b'i ka da la ka courant sama dɔrɔn ka t'i ka so o tun ye i y'a faamuya b'a la comment ça s'appelle 16,000 o tun ye 16,000 de mais bi o bɛ 28,8 de la o bɛ 28,8 de la bi 16,000 ka taa yɛrɛ sɔrɔ fo 28,8 na joli de farala a kan la question est là nin wariba in bɛɛ bɛ ka don énergie kun o bɛɛ n'a ta maliyɛnw tɛ ka courant sɔrɔ o bɛ k'a bɛɛ suɲɛ de o bɛ ka wari bɛɛ fusugu de o bɛ ka wari bɛɛ suɲɛ énergie baarakɛla n'aw ɲɛ dara kira kan aw k'a fɔ ne ma ko tu parce que a ye mɔgɔw tɔɲɔ énergie baarakɛlaw n'aw ɲɛ dara kira kan aw k'a fɔ ne ma ko tu moriya aw ka jugu ni Yadagali ye aw ka jugu ni Osama ye aw ka jugu ni Namuruzu ye aw ka jugu ni Firawuna ye aw ka jugu ni Volcan ye hali aw ka jugu ka tɛmɛ jahanama kan hali jahanama yɛrɛ aw place tɛ yen an bɛ cancali da aw kan garankɛ ma min da bagolo kan a ye nin fɔ Asimi ye dɛ i tun kan ka Dunbuya ladegi ka n'i sigi poubelle tu la ka n'i sigi ɲamaw tu la ka n'i sigi jugu sagow tu la olu bɛ ka fanga dɛmɛ fɛn fɛn bɛ tɔgɔ tiɲɛ lase ma o b'o de kɛ i na waati i tun kan ka bɛɛ de furan ka jɛ ka sɔrɔ k'i sigi kɛnɛ jɛman na kɛnɛ jɛman k'i sigi a cɛma ye mais i nan'i sigi ɲaman de tu la kasa bɛ ɲini k'i faga i ma mɔgɔ si bɔ a place la zonkɔrɔ minnu tun bɛ hali bi olu de bɛ yen o tɛ ala dɔ o tɛ kira dɔ o tɛ siran foyi ɲɛ wari kosɔn o bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma u mago tɛ tɔgɔ tiɲɛna foyi ye énergie baarakɛlaw filɛ nin ye gasoil o bɛ suɲɛ jamana bɛ Asimi ye comment ça s'appelle 7 milliards de di ninnu ma solution bɛ se ka sɔrɔ courant tigɛ la cogo min na o y'a wari bɛɛ suɲɛ 7 milliards ka wari bɛɛ détourné min ye population fana ka côté n ye min ninnu fɔ a ye taa vérifier dɛ n bɛ ka kuma min fɔ a ye taa a vérifier han 10 ampères n'o ye compteur courant ye 10 ampères nka cɛ o bɛ gosili kɛ n'o ye quoi a ka bon hakili ma o bɛ wari min bɔ mɔgɔ fantanw kun o bɛ fantanw joli min min kɛ a ka bon hakili ma 10 ampères 50 ampères o de tun bɛ yen o ka ɲi o compteur n'a b'i bolo a tɛ jenini kɛ a tɛ nkalon tigɛ a tɛ bin mɔgɔ kan o b'a dɔn o ka sɔrɔ to o la 10 ampères de bɛ ka di mɔgɔ ma sisan 10 ampères n'i y'a ta énergie baarakɛla zo ninnu o bɛ se k'i gosi o bɛ se k'a wari bɔ i kun o bɛ se k'i mago sa n'o ye han ni poto jɔlen tun b'i ka da la ka fili bɔ poto la dɔrɔn ka taa courant lase i ka so ka courant don i ka so 8,000 bi o taara yɛrɛ sɔrɔ fo 28,000 na o taara yɛrɛ sɔrɔ fo 28,000 na an bɛ taa min han min fana ye i yɛrɛ ka taa poto ta n'a bɛ fɔ a ma ko bois cɛw ko a la i yɛrɛ ka taa poto ta k'a jɔ i ka da la i yɛrɛ ka taa poto ta énergie la i yɛrɛ ka poto sannen k'a jɔ i ka da la o compteur fana o da tun ka nɔgɔ tun ye 8,000 de bi o bɛ joli de la 30,000 28,000 nka cɛ wari bɛ ka don énergie kɔnɔ quoi han a tɛ sɔrɔ wari min bɛ ka don a tɛ don Mali hali douaniers t'a wari sugu sɔrɔ hali douaniers t'a wari sugu sɔrɔ wari bɛ don énergie la hali a tɛ don douaniers kun mais pas paga courant tigɛ bɛ ɲini ka maliyɛnw faga ni musokɔrɔba b'i ka so kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ a bɛ balo ni ventilo de ventilo courant tɛ ventilo bɛ tigɛ i ba bɛ sa n'a y'a sɔrɔ banabagatɔ b'i bolo ni ventilo ta a tɛ se ka fɛn kɛ ni courant tɛ ventilo bɛ marcher cogo jumɛn n'u ye mɔgɔ min faga hali Yadagali ma faga n'u ye mɔgɔ min faga hali Torosu ma faga n'u ye cili min da Mali kan i y'a faamuya b'a la hali Sema Torosu ma da Mali kan énergie baarakɛlaw o de la ne ko
Asimi ka bese san ka kantigɛli de daminɛ ni mɔgɔ min ye nin jugusagudenya kɛ ka nin sonyaniba in da jamana kan e man ka to dɔ tuguni o k'i minɛ dɔrɔn k'i faga o dɔrɔn da solution ye peine de mort b'an ka constitution kɔnɔ peine de mort a b'an ka constitution kɔnɔ ni zo minɛna i ka biɲɛ bɛ sɛzi fɔlɔ k'i muso n'i denw feere du minnu b'i bolo k'u bɛɛ feere i ka compte k'a bɛɛ sɛzi i y'a faamuya la n'a bɛɛ minɛna waati min na i bɛ sɔrɔ k'i da k'i kan tigɛ bɛɛ ɲɛna n'o kɛra sonyani bɛ dabila k'a firi ala jugu bɔnɛma wolo énergie baarakɛla bɛɛ a bɛɛ zonden ye race balayira de l'homme tranquille depuis Paris an y'o kuma min fɔ o fana digira u ka sandigaw la k'olu tɛ énergie labila an k'o lamɛn a bɛɛ da sugu kelen parce que bɛɛ b'i ta sɔrɔ yen. an bɔra an ka baarakɛyɔrɔ la ka na an yɛrɛ sɔrɔ yan hɛrɛ min kɔnɔna na ala k'an ka sigi an hɛrɛ in kɔnɔ kuma ka gɛlɛn n bɛ min fɔ bi o ye folida ye ka ɲɛsin énergie baarakɛla bɛɛ ma a cɛ fara muso kan a retraité a n'an ka stagiaire minnu bɛ yen an hakili bɛ bɛɛ la o de la an bɛ se k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma problème minnu bɛ yen n'a bɛ dugu la an k'a da kɛnɛ kan a bɛ résoudre cogo min na an b'o résoudre ɲɔgɔn fɛ a y'a ka danaya d'an kan a y'a bila aw kun na je vais pas reculer an t'o musaka kuma fɔ maa si ye i mana kɛ autorité o autorité ni k'i bɛ nin da nin na a bɛ taa wolo min na e yɛrɛ de bɛna dɔn. an b'a lajɔ yan aw yɛrɛ tulo b'a la dɛ nin ye comment ça s'appelle énergie mɔgɔw ka syndicat de nin tigi ye nin fɔ k'a to Mali la ye dɛ ko mɔgɔ o mɔgɔ k'i bɛ énergie sira kɛ k'a ko k'a jɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan k'a tɔ bɛ kɛ e kɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'e nana ko e bɛ tilennenya de la don énergie kɔnɔ ko k'a tɔ bɛ kɛ e kɔ nin filɛ nin ye ka nin fɔ kɛnɛ de ka bɛɛ ɲɛna n ka cɛ ni k'i bɛ zon ka hɛrɛ tigɛ baara b'i bolo o de la ko énergie an bamuso min bɔra ka kuma n'o ye madame la ministre ye i kan ka énergie hali a koko ka kari baarakɛlaw k'a bɛɛ bila ka taa somasi la ka mɔgɔ kuraw ta olu kana jamana in jɔ i ɲɛ t'a la ninnu bɛɛ ka balo de b'a la nin cɛkɔrɔba in n'i y'a sigilen ye i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ hali nɔrɔ kisɛ kelen t'a la ko ni mɔgɔ min k'i bɛ na tiɲɛ la baara énergie kɔnɔ k'a bɛ kɛ e kɔ k'a tɔ bɛ kɛ e kɔ awuzubilahi mina shetani rajim ne tun b'a miiri k'a fɔ mɔgɔ bɛ t'i sigi ka nin kuma sugu fɔ waati min na maliyɛnden bɛɛ dusu kasilen don maliyɛnden bɛɛ tɔɔrɔ la mɔgɔw ka baara tiɲɛna mɔgɔw mago sara nin ko ninnu na e sigilen bɛ ko ni mɔgɔ mɔgɔ k'i bɛna tiɲɛ don nin ko in na i bɛna baara kɛ ni tiɲɛ ye i bɛna énergie bila araye sanfɛ k'a tɔ bɛ kɛ e kɔ ko cɛ tɛ Mali kɔnɔ olu bɛ siran min ye an k'a lamɛn dɛ n'an bɛ taa an bɛ se Mali de filɛ nin ye dɛ e ni ala na kɛ se nin kan ka bɔ ka kuma nin waati in na syndicat bɛɛ kan ka fara population de kan ka nin kurantigɛ in ka kɛlɛ kɛ mais olu ta bɛ sɔrɔ a la gâteau bɛ tila yen ils s'en foutent des peuples o de la Asimi depuis na waati i tun kan ka c'est que i bɛ mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ baara kɛ fanga kɔrɔ la k'a bɛɛ bɔ yen ka mɔgɔ kɔrɔw ta bilahi baara tun bɛ ɲɛ i bolo ka tɛmɛ nin bɛɛ kan an ka cɛ lamɛn dɛ cɛkɔrɔba san b'a sa denkɛ ta la a bɛna min fɔ an ka lamɛn n'an bɛ taa an bɛ se. an bɔra an ka baarakɛyɔrɔ la ka na an yɛrɛ sɔrɔ yan hɛrɛ min kɔnɔna na ala k'an ka sigi an hɛrɛ in kɔnɔ kuma ka gɛlɛn n bɛ min fɔ bi o ye folida ye ka ɲɛsin énergie baarakɛla bɛɛ ma a cɛ fara muso kan a retraité a n'an ka stagiaire minnu bɛ yen an hakili bɛ bɛɛ la o de la an bɛ se k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma problème minnu bɛ yen n'a bɛ dugu la an k'a da kɛnɛ kan a bɛ résoudre cogo min na an b'o résoudre ɲɔgɔn fɛ a y'a ka danaya d'an kan a y'a bila aw kun na je vais pas reculer an t'o musaka kuma fɔ maa si ye i mana kɛ autorité o autorité ni k'i bɛ nin da nin na a bɛ taa wolo min na e yɛrɛ de bɛna dɔn. an ka nin assemblée tiɲɛ yɛrɛ la direction ka fɛlan kun tɛ sabu an m'a ye aw ka messagerie la mais ils sont dans leur rôle mais an bɛna min fɔ direction yɛrɛ ye nous sommes un syndicat qui doit défendre les intérêts moraux et matériels
des travailleurs et de la société. Au corps de Dogarayego, allez DG, il va en protection. Au dernier planton, c'est-à-dire que l'énergie barakela ben, antese ka moshi labla moye, donc là. Population manga, banga, autorité banga, mais on ira faire des bécanes et tout. Mais là, comment mieux faut? Pour que comment canadien bi, c'est en mena depuis 9h ou 6 ans. Bah ira mola. Toi tiens mimbe kada énergie comme. Akabo haklimo. Mais les énergie barakela au jalabi. Ne ba fo du. Wa kamaja kina. Ma fomuna parce que nous ka joro mina no deselembe de penser ni mumbe état kuna akelembe kuru yere synergie au tese ka foko il peut faire face à ça et faire face aux dépenses quotidiennes. Mais quand faut population yi o kana faut population ma ako kurantige barakala o do ante jenaye à partir d'aujourd'hui bamgo ya ngoni fon fembe para la énergie là aya nyefo à qui voudrait l'entendre. Ni problème, ce n'est pas EDM, c'est les autorités. Nous, on va s'assumer. Ni direction générale, nous sommes dans notre rôle. On te sait que quand les syndicats, on y va là, Dieu pour réseaux sociaux, énergie par la besoin. Mais on a moralité dans la dignité de Beka, la bouche. Dignité Dignité. Donc, au mieux, moi, tamadamani ka fo o situation yi. Ka jalati bla autorité o kan. Sisan, syndicat de l'énergie kono. Ma fo syndicat parce que ma man farde jigi ka farde. Ne jigi parakelaw di. Ne jigi parakelaw e sabu. O ne limbla o nye. Wallahi, ntibo jigi ko. La même fois, de 2013 à 2023, l'énergie est directeur de l'ESO. Avec la cité, on a battu le record du directeur général dans les sociétés d'État. Madame Allah joa pour que vidéo kana janya ay chokolba yere ye chokolaje ala jade ngache ni be walna folo ka ala te here dima hari ye chokote nya ni be ka mo tonyo hari ye chokote nya ni de be ka bo ka le be énergie défenseur ta ko lui sandiga wo ye ko mo tise ulula ngache mo tise la o ni flambe nyokona marfa de be asimi bulu abi kunchiki da fara here be shi pa te wala a ko autorité yɛrɛ de man ɲi autorité min man ɲi pour k'aw m'o fɔ e ni ala na kira cɛ san joli courant bɛ ka tigɛ bana bɛ yɔrɔ min na n'aw bɛ mali fɛ ni aw bɛ ala dɔn ni danbe bɛ aw la pour k'aw ma bɔ ka autorité ta tɔgɔ ma autorité min bɛ courant tigɛ kɔfɛ a bi an kɛn bɛ k'aw can k'aw sugu yira mɔgɔw la ka tigɛ aw la a bɛ n'aw jɔ bi ko autorité yɛrɛ de nɔ ye courant tigɛ ye quelle honte la déception totale. Muso y'a fɔ kunu n'o y'an ka minisiri ye ko Asimi énergie baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan mun de bɛ se ka kurantigɛ bali u yɛrɛ ye devis kɛ k'a di Asimi ma ka devis kɛ 7 milliards k'o de bɛ se ka kurantigɛ ban Mali kɔnɔ Asimi y'a bolo don a kun i y'a faamuya b'a la ka wari d'u ma ministre des finances k'a bolo tɔrɔ min i y'a faamuya b'a la ka wari bɔ a kun k'a di aw ma a bɛna mun de fɔ aw ɲɛ bi gasoil min bɛ ka sonya o ye Asimi de nɔ ye. Aw yɛrɛ de man ɲi nin y'aw balo cogo de ye e ɲɛ min fɔ sisan e yɛrɛ ka jate minɛ kɛ compteur comment s'appelle min ye di comme olu bɛ taa don mɔgɔw ka so kɔnɔ ka fɛngɛ kɛ u bɛ gosili kɛ fan bɛɛ de fɛ mais n'an bɛ taa an bɛ se aw kɛra samiya bo de
bila hari danbe be Amadou Goufa la ka tɛmɛ aw kan bi hari Amadou Goufa joli makadi bi ka tɛmɛ aw kan hari Yada Gali joli makadi bi ka tɛmɛ énergie kan depuis ministre bɔra ka kuma bɛɛ tigɛra aw la bɛɛ ɲuguna aw la aw kɛra komi samiya bɔ aw nɛgɛ tɛ mɔgɔ si la c'est que aw hali ni aw kora a tɛ jɛ tuguni hali ni aw kora ni i y'a faamuya wala safunɛ t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na kabakurun de aw tɛ jɛ tuguni quoi nin ye aw kɛlen ye samiya bɔ ye parce que aw ma ɲi nin wariba in bɛɛ bɛ don énergie kɔnɔ courant bɛ ka tigɛ o b'a bɔ population kun o b'a bɔ l'état kun o b'a bɔ population kun o b'a bɔ l'état kun n'aw nana sigi k'a b'olu défend énergie baarakɛla foyi tɛ défend yan parce que u bɛɛ de ye kelen ye an ma mɔgɔ ye min démissionnera o ni danbe bɛ aw la ni tiɲɛ tɛ aw tun bɛ démissionner énergie baarakɛla jumɛn de démissionnera a tɛ yen énergie baarakɛla jumɛn de bɛ yen n'a démissionnera a tɛ yen parce que bɛɛ b'i ta sɔrɔ yen sonyani bɛ ka kɛ côté bɛɛ de fɛ compteur 10 ampères a ye taa k'u sɛgɛsɛgɛ ko Aras Bala yɛrɛ bɛ ka kuma min fɔ n'o tɛ ka gosili kɛ n'o côté i k'a fɔ ma ko tout mɔriya 10 ampères e de mɔgɔ b'u ta sɔrɔ a la u bɛ gosili kɛ o côté la courant poto jɔlen ka da la ka courant dɔrɔn sama ka taa don i ka so kɔnɔ fɛn min tun ye i y'a faamuya b'a la 16,000 o taara yɛrɛ sɔrɔ fo 28,000 na nin wariba in bɛɛ bɛ ka don ye wari bɛ ka taa min wari in bɛ ka kɛ cogo di courant kan ka tigɛ maliyɛnw na hali o dɔrɔn kan ka énergie fonctionner quoi wari min bɛ bɔ jamana kɔnɔdenw kun o dɔrɔn kan ka courant tigɛ bali mais o b'a bɛɛ suɲɛ a bɛɛ zon ala jugu ka firi bɔnɛma wolo k'an kana nin fɔ ko sandiga ye jɔn ye sandiga ye keyi ko hali fanga b'olu kaman kɔrɔ de hali fanga b'olu ka mara de kɔnɔ o tun ye kunu de bi tɛ dɛ sandiga tɛ se ka pan paga dilan maliyɛndenw bɛ tiɲɛ de kɔ bi n'i y'a mɛn ko sandiga ko jama de b'aw kɔ maliyɛnden bɛɛ bɛ tiɲɛ de fɛ bi danbe b'a bɛɛ la bi bɛɛ bɛ fɛ baara ka kɛ tiɲɛ kan fantan minnu tɔɲɔnen don n'aw sandigaw ko k'a bɛ bɔ i y'a faamuya b'a la ka nkalon de fa jamana kɔnɔdenw bɛ tɛmɛ n'aw ye jama fɛrɛ ta fantan min tɔɲɔnen don mali kɔnɔ bi a ka ca ni banna si ye n'i y'a mɛn ko sandiga pa cɛ aw tɛ to aw ka wo kɔnɔ yen nɔ a kɛra aw bolo malo bobaraba ye aw ɲugun bɛ bɛɛ la énergie ma ɲi bi a ma ɲi sini a bɛɛ zon hali sini an b'a fɔ ne y'o kuma min fɔ yan kunu o digir'a la kunu n y'a fɔ ko énergie baarakɛla bɛɛ zon i ma segin n'o kan u b'an ka vidéo lamɛn ne y'a fɔ k'a bɛɛ zon ko tɔgɔ tiɲɛ bɛ ka taa ka bɛɛ sɛgɛrɛ e ni ala na kira cɛ ne ka taa don énergie baara la baara waɲa ma ɲi ne bɛ to a kɔnɔ wa n bɛ walan sɛmɛ parce que tiɲɛ tɛ yen a dɔ min na ni kuma kɛra o b'a sɔrɔ ne t'a la n bɔra a kɔnɔ parce que tiɲɛ tɛ yen mais jɔn de bɛ aw la min démissionnera jɔn de bɛ aw la min ye fanga bila ayiwa énergie baarakɛla ninnu muruda fila don l'état ka côté o bɛ gasoil bɛɛ suɲa population ka côté i y'a faamuya b'a la compteur fɔlɔ min tun b'an bolo n'a bɛ fɔ a ma ko 50 paires 50 ampères o tun tɛ courant jɛni o tun tɛ se ka wari bɔ jamana kɔnɔdenw kun o tun tɛ ka mɔgɔ arnaquer n'o ye mais min ye 10 ampères ye compteur courant 10 ampères o bɛ se ka mɔgɔ arnaquer ni o ye ni min ma da la taa ta i ka bila i ka so kɔnɔ hali ni yɛrɛ tɛ habiter i ka so kɔnɔ hali n'i ka so lankolon don frigo branchelen tɛ ampoule tɛ ka mɛnɛ ventilo tɛ ka wurule compteur bɛ taa a yɛrɛ ma o bɛ gosili kɛ ni o ye ni courant poto jɔlen b'i ka da la n'i mago bɛ courant na kunu 8,000 tun don bi a bɛ fo 26,000 la ka sin ka nin wariba fara ka un coup ni mɔgɔ 100 ye courant sama ka taa i ka so o bɛ bɛn combien de milliards ma ni mɔgɔ 1,000,000 ye courant sama ka taa i ka so a bɛ bɛn combien de milliards ma la question est là poto jɔlen i ka so dɔrɔn 10 mètres ka sama dɔrɔn 10 mètres 16,000 tun don mais bi a bɛ fo 28,000 na ni mɔgɔ 1,000,000 courant sama ka t'u ka so ça fait combien de milliards courant kan ka tigɛ mali kɔnɔ bi président kan k'a bolo da kun bi ka wari di aw ma k'a ka baara kɛ n'a ye quelle honte a bɛɛ zon n'i yɛrɛ taara poto ta énergie la ka na bila i ka da la i yɛrɛ ka poto o compteur tun ye 8,000 de bi a bɛ joli la 30,000 28,000 nin wariba in bɛɛ bɛ ka fara kan nin wariba in bɛɛ bɛ ka bɔ jamana kɔnɔdenw kun mais a bɛɛ n'a ta courant bɛ ka tigɛ anw na a bɛɛ n'a ta funteni bɛ ɲini k'an baw faga c'est une honte
la déception totale. An b'a fɔ bi an b'a fɔ sini n'a bɛnna min ma o don n'a ma bɛn min ma sanpɛrɛn k'i kun ci zon b'a la bi ko bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o tun ye kunu de ye bi a tɛ marché dɛ bɛɛ bɛ tiɲɛ ni nkalon dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na minisiri kumana cogo min na a ka kuma bɛɛ hakika de a ka kuma bɛɛ bili haki de minisiri muso bɔra ka kuma cogo min na a ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ inertie ma ɲi bi a ma ɲi sini a bɛɛ zon a bɛɛ kalaban ci a bɛɛ subaga a bɛɛ joli min na an bɛ koda aw ka garankɛ ma min da bagolo kan an bɛ nin kalo video bɛɛ kɛ aw kan an b'an ka aradaru bila tuguni énergie kɔnɔ an y'an ka aradaru bila kunu o ye nin de d'an ma ko sonyani min bɛ da population kan ko hara ɲɔgɔn tɛ da l'état kan sonyani min bɛ da population kan hara ɲɔgɔn tɛ da gasoil suɲɛ kan mɛ n ye min fɔ nin a tɛ nin ya a filɛ nin min ye compteur fɔlɔ ye 50 ampères c'était combien o tun tɛ courant jeni a tun tɛ foyi kɛ o tora ko 10 ampères han n'a ka bon hakili ma asimi inertie mɔgɔ fɛn fɛn bɛ baara k'a kɔnɔ min ka ɲi min man ɲi a bɛ bila i ka mɔgɔ kuraw ta jeunesse bɛ mali kɔnɔ bi danbe b'u la trop u bɛ faso fɛ u bɛ ala dɔn u bɛ kira dɔn i y'a faamu n'i y'u bila baara fɛn fɛn na u b'a kɛ a kɛcogo la mɔgɔ kɔrɔ ninnu bɛ bila o tɛ siran ala ɲɛ hali jahanama o tɛ siran a ɲɛ sinon mɔgɔ kan ka sonyani kɛ asimi tile la bi hali jahanama ninnu tɛ siran a ɲɛ u bɛ bila pour que i ka lafiya an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa mariko la umaru mariko an k'ale fana lamɛn ale kɛra jugu sago ye a ye mariko lamɛn dɛ. J'ai adressé au président Vladimir Poutine ces deux courriers et aujourd'hui l'occasion m'est donnée de les rendre publics pour la simple raison que cette voix ne semble pas avoir été entendue du côté de la Russie. D'autant plus qu'aujourd'hui, au Mali, les populations civiles continuent d'être les cibles meurtrières du groupe Wagner. Et Wagner va jusqu'à se permettre de dicter sa loi à l'armée malienne, à ce qu'il y a de saint, de beau et de juste dans l'armée malienne. Tous les soldats maliens, les sous-officiers et les hommes de rang qui se trouvent sur le terrain, sur le champ du combat, sont de plus en plus des victimes de cette entreprise criminelle que Wagner. Alors aujourd'hui, encore une fois, l'intérêt de cette lettre était de montrer aux Maliens, à l'Afrique combattante, au peuple épris de paix et de justice, qu'hier comme aujourd'hui, nous ne sommes jamais tus devant le crime perpétré contre notre peuple. C'est l'occasion aussi de dire... En bas la joie, comme une kera djougou saoui, quand les lettres de Poutine ma, ko Poutine m'a les beaux visés, ko Poutine m'a tché kaka allé là. John Beke effet kera djougou saoui. Ah, au cas boy, ko Wagner, ko Mali kera au lieu de taille, au lieu de décision ta, au lieu de banga sur la sous guide, non le comme mi, ko anga sur la sous tu sais ko soso. Cela veut dire que Mali est Wagner de taille. Et kera djougou saoui billahi. Ni danga be shia ko abedo muru jago de la. Ne tumbolo e ça que et nga hakili soro ka segi rema hein mais bi et de be ka Mali la gosi ka galon sugu beta ka da Mali la e si be romina et nga ke Mali fe si be ronna mais na foro ko de sigilembe français ka Mali la gosi ini français te ni Mali te de panana France ma papier soro ay agili demander papier madame parce que quand on m'a là, avec galon sugu beda français là, quand la gauche bête sugu beta ka français c'est vrai. Quand claque quand azili demander au faire le coucou tes papiers d'ama, jusqu'à si benye ka fara. Nyata ye chokola, a fina ko gaw fata, no ko gaw fasto. Abe shido de kali dukuma. Abe ta dumini ke faide là. Hari mro, ka mro soro ya ka adresser blatri ka so marko ma soro. Parce que nous gumbe pela. Nous ne malions tonodi. Nous sommes Mali chide ou hake à nos toros de beka wulu nofe. Ninde trafara urobelu kan kata fara turozu kan katete ka fanga chin. Ebe fenye nyana. Hein? Billah ka bo hakilima. Inyati ke chokola. Ibola kana mwo munu fe an uluti fe. Ini Mali te. Hali bi silembe ni ta nogolenye. Ko Wagner beka population fa. Mali sera sous la population fa. Mali tira. Mali dambe boira la Mali beta. Eh Marco.
Marco ala Marco tunganga hakili sɔrɔ wallahi k'i maku ka taa yafa ɲini Asimi fɛ n'o kɛra i na t'i ka vie tɔnin kɛ Mali la cɛkɔrɔba ka taa tunga la ka asile demander ka i ka so ɲɛnamaw jɔlen b'i kɔfɛ mobiliw jɔlen b'i kɔfɛ miliyariw b'i ka compte kɔnɔ i tɛgɛ tɛ se ka da nin si kan bi hali bi bɛ panpan na komi tinɛni mais ni ala ye mɔgɔ halaki bilahi i tɛ yeli kɛ i tɛ mɛnni kɛ ni ala ye mɔgɔnifin ta tiɲɛ i bɛ sɔn ko bɛɛ ma Mariko ta de tiɲɛna pewu Wagner a ye hɛrɛ di Mali ma bi an bɛ Kidali kunun an tun tɛ se ka taa Kidali Wagner a ye Mali kunna wolo Wagner a ye Mali segin a danbe kɔnɔ Mariko mais denmisɛnnin karakara a bɛ hurunkunbɛ de ɲini wallahi Faransi bɛ ko da e kan i ma o banna ka papier d'i ma o bɛ e kɛ fatɔ de ye yan fɔlɔ so t'i bolo yan jigi t'i la papier t'i bolo i tɛ baara la foyi bilahi ni Faransiw bɛ e bila yɔrɔ la i bɛ kɛ handicapé total de Mali tɛ sigi ma dɛ Faransi de b'i ta tiɲɛ fɔlɔ parce que i ye min kɛ olu la olu b'i mago sa de yanni i ka papier sɔrɔ ka taa ménage kɛ ka yɔrɔ jɔsi kɛ bilahi i bɛ kɛ fatɔ ye parce que n'i tɛ baara la mɔgɔ t'a d'i ma yan n'i tɛ baara la mɔgɔ si t'a d'i ma yan i cɛkɔrɔba sigilen de i kunsigi bɛɛ jɛra i yɛrɛ faso o de bɛ ka lagosi wali jamanaw la o de bɛ ka minɛ ka di wali hali n'i ye nin bɛɛ kɛ Faransi tɛna k'i fɛ kana taa k'a fɔ Wagner bɛ dɛ a fɔ ko Furakoné bɛ yen Faransi tɛna kɛ e fɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke n ye kali ala la ala min ka bon n ka kali ma k'i sigi français kan ba fɔ la i ni ka discours janbanden ninnu k'a bɛɛ fɔ tubabukan na fo ka i sa o tɛna k'i fɛ ni kafiri tigɛr'i la de Umaru Mariko quelle honte e ni Buba Fane aw b'a sa cogo de la e ni Buba Fane bilahi aw b'a sa cogo de la ne yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ min n'aw lamɛn o walima mɔgɔ min bɛna aw kumakan ta ka baara kɛ n'a ye Mariko wo Buba Fane hali n'an sara ka kunu maliyɛndenw tɛna kɛ aw fɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke maliyɛndenw tɛna da aw la aw bɛ kɛlɛ kɛ cogo jumɛn aw bɛ Mali jɔ cogo jumɛn o de dabaliya bɛ ne la o mɔgɔ si tɛ aw fɛ ka da kun jumɛn k'aw bɛ sira min k'a man ɲi aw ye fasoden jugu de mais Mariko wallahi e kɛra su ye quoi e kɛra jugu sago ye hali bi e ma hakili sɔrɔ mais a mago bɛ Faransi papier de la e ma a taara a ka papier bɛ nin bɔ k'i sigi j'ai écrit une lettre à Poutine m'a pas répondu Poutine ma Mali nana ta ka nin bɛɛ fɔ Faransi la walasa Faransi bɛ se k'a ka papier d'a ma don min na e taara préfecture la yan muso ye mun de f'u ye a m'a fɔ k'olu tɛ se ka papier d'i ma parce que ka Faransi danbe bɔ a la k'a fɔlɔ la e de la o sina k'i photo bɔ k'a jira aw ni ɲangi ninnu jɔlen Faransi consulat da la Faransi ambassade da la n'a bɛ k'a fɔ ko Faransi dégage muso ye nin video bɛɛ yirila ye don min na e taara préfecture la ko papier muso ko k'o tɛ papier d'i ma ko ka Faransi kɛ jugu sago ye ko e Mariko de y'a daminɛ ka Faransi nɛgɛ bɔ mɔgɔ la ko e de y'a daminɛ k'i photo yira don min na aw tun bɛ manifu la fɛn da la ka tila ka video yira ko foyi tɛ di e ma yan e sigi tubabukan fɔ la ninnu b'i faga de bilahi k'i ta tiɲɛ k'i bila i ma Faransi n'i ma papier sɔrɔ i bɛ kɛ handicapé de n'i tɛ baara la i bɛ kɛ handicapé de ni somɔgɔ t'i la i bɛ kɛ handicapé de n'i bɛ si mɔgɔw ka li dugu ma fɛn bɛɛ bɛ kɛ la u bɛ taga min kan u b'u bo ci i kunna y'a fɔ tu n'as pas de choix minisiri ka laban nin cogo la foyi tɛ ni danga tɛ a ye ATT tɔɲɔ fu ka nkalon sugu bɛɛ da ATT la ni Mariko y'a kɛ o hakɛ de bɛ ka commencer a ma ka fanga bɛɛ mankutu ci fanga fɛn fɛn nana Mali kɔnɔ k'a bɛɛ mankutu ci tellement que hasidi cɔkɔrɔ don i ma ala y'a halakiya e tɛna kɛ hali lahara k'aw ka président kuma ma se Mali ma nin ye e kɛlen su ye e tɛ don da la tuguni président mana Mali kɔnɔ a ma nkalon da min la président mana Mali kɔnɔ a ma min kɛlɛ président mana Mali kɔnɔ a ma bin min kan k'a ATT mago sa ni Mariko de y'a kɛ ka taa fara turu su kan ka nkalon da ATT la bi a bɛ cogo di quelle honte